An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛ ɲɛ 17 gosikan ye nin ye studio 53 kɔnɔna na VOA so b'a la Washington DC Malikura kɛnɛ dayɛlɛ kan ye nin ye ayiwa bi alamisa in na octobre kalo tile 3 san 2024 kunnafoni kumabaw bɛna tali kɛ ninnu kan. Senegalikaw fɛ yen nɔ fasojamakulu bɛ labɛnw na ka kofɔli kɛ u bɛ ka minnu jate ka kɛ dankariliw ye hadamadenya hakɛ sariyaw la n'a bɛ ka waleya ni waati in na foroba fanga fɛ. Yanamar Kulu bɛ kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛba sigili la bi wulada in na Dakar yaasa ka boloɲɛsin kɛ binkani minɛliw kan. Nama Jara VOA ka laselikɛla ka bɔ Dakar bɛ an bolo direct la a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a koɲa kan. Ka kɛɲɛ ni octobre rose ye n'o ye hakilina bilalen ye sen kan yaasa ka musow ka sinbon bana ne a bɛ wele nansarakan na ko cancer du sein kɛlɛ ani ka mɔgɔw ladɔnniya bana nin yɛrɛ kan a bana in sɛgɛsɛgɛli fu la kɛnɛ 21 sigira Bamakɔ. Mariam Kuyate bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Ta donnen do forobamugu la arabula gun kan bi alamisa in na Bani Sirala ye Hezbollah kɛlɛkɛden 15 fagali sɛbɛntiyaliw laseliw kɛ u ka gosiliba dɔ senfɛ Liban bayan fanfɛla marayɔrɔw la fan dɔ fɛ Liban jamana ka kulu Hezbollah ne Iran ka dɛmɛ bɛ u bolo fɛnɛ ye laseliw kɛ k'a fɔ awa k'u y'u jugulamɔgɔw gɛn k'u lasegi u kɔ an bɛna détails di aw ma sisan jɛmukan kɔnɔna la. A y'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ Mali la bɛnkan sɔrɔla fanga ni sanubɔlaw u ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya la cɛ la a bɛnkan kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko sanubɔlaw ka kan ka alimandi dolari nafolo miliyɔn caman sara Mali foroba fanga ye. Georges Atino bɛ a ɲɛfɔ an ye. Yala sanu baradaba ninnu ye joli le sara kɛrɛnkɛrɛnya la Mali ye ani Mali sɔrɔko minisiriso maa mun ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya o y'a lase k'a fɔ ko jamana kɔni sera k'i tɛgɛ da nafolomugu kan nka joli sɔrɔko minisiri ɲɛma in kɔni olu ma sɔn ka i da don o ɲininkali jaabi la kɛrɛnkɛrɛnya la sanu baradaba ninnu dɔw i n'a fɔ Canada ka Barrick Gold, Anglo Gold, Australie ka sanu barada B2 Gold ani Resolute Mining olu ni Mali marabaaw tun bɛ kumaɲɔgɔnya la nin ye a kalo caman ye o sanu baradaba ninnu kelen kelen ye nafolo mun kɔni sara a Mali ye o b'a ta dollar wari miliyɔn 30 la ka taga fo a miliyɔn 200 la an y'o kunnafoni de lasɔrɔ kumaɲɔgɔnya ninnu kɛbaga dɔw yɛrɛ fɛ wa o y'a lase k'a fɔ ko o kumaɲɔgɔnya ninnu kɛra jalatigiba dɔ kɔni o ka jateminɛ kɔnɔna la balolaw foroba kumayɔrɔw kan kitiko minisiriso kɔni kanuba dɔw olu ka nisɔndiya jira k'a fɔ ko olu ka minisiriso sababuya la ko a sefa wari miliyari 223 ko de sera ka sɔrɔ ni kumaɲɔgɔnya ninnu senfɛ ka bɔ sanu barada ninnu yɔrɔ hakili jiginna sanu barada ninnu dɔw i n'a fɔ Barrick Gold olu ɲɛma 4 kɔni tun minɛna ka datugu kaso la sabula olu tun ma sɔn ka a kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni bɛnkan olu waleya Mali sanu fanba kɔni o yɛrɛ mana bɔ jamana kɔnɔ o bɛ taga Émirats Arabes Unis ni o ye Dubai jamana ye Suisse ani Inde jamana kan san 2022 jateminɛ sɛbɛn dɔ y'a da kɛnɛ kan ka fɔ ko Dubai ko Mali sanu ko n'i y'a ta 100 sara la ko 47 de bɛ taga yen wa o jateminɛ sɛbɛn mun dilanna Suisse baradaba dɔ fɛ o b'a lase k'a fɔ ko n'i ye Mali sanu kɔni ta 100 sara la ko 31 ka taga bila 41 na ko de bɛ bɔ Mali la dogodogo la ka sɔrɔ Mali marabaaw ma bɔ a kalama ka sɔrɔ hali dɔrɔmɛ 1 salen o ma sara o sanu ninnu kunkɔrɔ. An bɛ taa Senegalikaw fɛ yen nɔ Yanamar n'o ye kuluba ye baɲumankɛ kulu fasojamakulu ye u ka hamina jira ka kɛɲɛ ni dankarilibaw ye hadamadenya hakɛ sariyaw olu kan ka fara o kan politiki mɔgɔw ani kunnafoni sɛnsɛlaw dɔw fɛnɛ minɛliw kan Jomayi Fayi ka fanga fɛ kabini a sigira waati min na nin ye a kalo damadɔ ye ka da o kan ayiwa a baɲumankɛ kulu ko k'u bɛna kɛnɛba sigi bi wula in na n'o ye kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ ye ayiwa ka kuma adamadenya hakɛw olu bɛ taabolo minnu kan ayiwa Senegal jamana kan u ye a yira k'a fɔ awa ko minɛni laban minnu fɛnɛ kɛra fanga o kɛra ka ɲɛsin fanga garadabaga Kamalen Bugan Gueye ma ayiwa ko kabini octobre kalo tile 2 la a minɛlen bɛ u bolo o waati kabi o waati la a minɛlen b'u bolo ayiwa a minɛkun kɛra mun de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la awa o sɛbɛntiyali ninnu an ye wele bila an ka kunnafoni sɛnsɛnla ma ka bɔ Dakar Nama Jara ale b'an bolo directement n'a y'a nɛgɛ kan Nama an ka foli b'i ye ayiwa Nama e bɛ se ka mun de fɔ an ye kuruba la nin taabolo in kan e bɛ mun de kalama
ina fo cogo min na kabini fanga ɲɛmɔgɔba n'o ye Usmani Sonko ye a kɛlen ka jira kunnafonidilaw la ko miliyari 600 ko o de tununa Macky Sall ka fanga kɔnɔ o kama i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kunnafonidilaw dɔ ani fanga silaw dɔ olu y'a jira k'a fɔ kuma in tiɲɛ t'a la u ye kuma caman fɔ o kɔnɔna na u y'u mina u bɛ mun wele ko gardavi la u mina fanga bolo kan fɔlɔ nka kumaw gannen waati min na jamanadenw fɛ ani jamanadenw ka lafasalitɔnw fɛ bi yanni yanamari yɛrɛ b'u ka conférence de presse damina a mana ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma yan'u k'a daminɛ yɛrɛ u y'u bila u bɛ mun wele ko dossier classé sans suite a mana u tɛna wele tuguni ko in a bilara tɛ bawo an bɛ waati min na a ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen lasira k'a fɔ ko min tun bɛ kɛ jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall ka tile la ka mɔgɔw mina fu ka baga mɔgɔw la k'u minɛ k'a sɔrɔ a tɛ kɛ tiɲɛ kan ani ka fanga sinaw mina k'u datugu kunnafonidilaw o de kama yanamari y'a jira k'a fɔ o jogo kelen o tɛna se ka kɛ tuguni jamana in kɔnɔna na o kama u ni kunnafonidilaw ɲɛsira ɲɔgɔn ma k'a fɔ kiiritigɛlaw u ka lajɛ u ka jamanadenw hakɛw lafasa jamanadenw ko min u k'o kɛ o ka fisa min ka d'u yɛrɛ ye u k'o dabila jamana in kɔnɔna na bawo u ye Macky Sall kɛlɛ o de la u kana tila ka na segin o koko in na o de kama Kadiatu yanamari u ni kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye ka kuma nin ta ka wele bila Diomaye ma ko a ka nin dabila nka an bɛ waati min na ka mɔgɔw ladɔnniya ka fɔ kunnafonidilaw ani o faamuyara Nama ayiwa adamadenya hakɛ sariyaw olu bɛ taabolo jumɛn na sisan Senegal jamana kan Diomaye Faye ka fanga in wagati in na an bɛ waati min na i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na hadamaden jo sariyaw u ka baɲumankɛtɔnw u ka lafasalitɔn ninnu i n'a fɔ Ligue sénégalaise des droits humains ani Amnesty Sénégal yanamari y'a ta kɛ bi u bɛɛ y'a jira sɛbɛnw kɔnɔna na k'a fɔ jamana ɲɛmaaw b'a kɛ cogo min u bɛ sira mun kan u ka nin dabila bawo a bɛ komi u bɛ ka min kɛ ta a kɛra balinako de ye u ka nin dabila bawo an bɛ waati min na jamanadenw bɛ hɛrɛ de fɛ jamanadenw bɛ ka taa sa kɔgɔjisiraw kan u ka hami olu la u ka nin minɛ nin jugu in dabila ka ladilikan las'u ma an ka foli b'i ye Nama an ka foli b'i ye waati y'an ta an tɛgɛ ma an ka foli b'i ye nin tun ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ye k'a fɔ nin tun ye VOA Bambara ka lasirikɛla Nama Jara ye kumakanw ye ka bɔ Dakar Senegal faaba kɔnɔna la ka tɛmɛ n'an ye kunnafoniw ye an b'an sen mafa sisan an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen nɔ l'école taara octobre kalo tile fɔlɔ la Burkina Faso hakaja kalansow dayɛlɛnna ayiwa yɔrɔ caman na jamana yɔrɔ caman na nka halisa yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ayiwa ko olu taw ma se ka dayɛlɛ ka sababu kɛ lakanabaliyaw ye Kader Traoré VOA Bambara ka laselilikɛla ka bɔ Wagadugu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Fɛn min ye kalanwuli ye Burkina Faso o kɔni sera ka ɲɛnamaya octobre kalo tile fɔlɔ ɲinan san in na jamana fan 4 bɛra kalandenw sera ka segin ka don u ka kalanso ra ka ta kalanden fitininw na fo ka taa bila kalanden kumaw ra olu ɲɔgɔnna 1,185,000 olu kɔni u bɛɛ sera ka u ka kalanw daminɛ anw y'an senfa ka se complexe scolaire Bangere Yigiya anw ye Umu Kusube sɔrɔ a ka kilasi kɔnɔ n'a ka kalandenw ye n'olu bɛ kilasi 4nan na. I n'a fɔ aw y'a mɛn cogo min na an labɛnni bɛ ɲɛnama ka se ka kalanwuli daminɛ an nana an ka denmisɛnw sɔrɔ o lɔgɔ tun bɛ anw na kosɛbɛ an bɛna yaala ka kɛ maa ɲɛnamaw ye ka se ka kalan ɲɛnama di an ka denmisɛnw. Kamasɔrɔ Madame Kusube n'a ka denmisɛnw donna ka ban kilasi tɔw ra welekan no kalandenw bɛɛ labɛnnen no o nana ni o ba ni o faw ye. Awa Dera ye kalandenba ye an ka ale lamɛn. An labɛn n'o k'a yirara min ka gwɛlɛ a ma o yira la a ti min lɔn fana n'an gwɛlɛ an bɛ nalon bɛɛ an kuma ni maîtresse ninnu ye o kana kulon kɛ n'a ye ka taa n'a ye ka na ta bɛɛ ka nɔgɔn ne ma n taama ka na n taama ka sɔgɔ n'a ye mali man gwɛlɛ ma n den ko ka gwɛlɛ ma. Emmanuel Sabadogo ale ye lycée Bangere ɲɛmaa ye ale ko kalanwuli na baasiba ma sɔrɔ olugu fɛ. Hier 1er octobre, nous avons commencé à installer. Octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛni anw y'a daminɛ ka to ka an ka kalandenw don u ka kalansow kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko a bɛɛ bɛ taara ɲɛnama. Toujours accueillir quelques parents et les nouveaux inscrits. O kɔfɛ a ye ladilikan damadama di kalandenw ma
ka taa o jogo lasaniyani ko senkɔrɔ. Ne bɛna min fɔ kalandenw ye k'o k'o jogo ɲɛ k'o hakili sigi ka baara kɛ ɲɛnama olu bɛna kɛ sababu ye o ka kalan bɛ taa ɲɛfɛ n'i y'i jogo ɲɛ i ka kalan a bɛ ɲɛ. kalanden minnu bɛ Wagadugu olu ko o labɛnnen don. An ka Giselle Kabole ka ɲɛfɔliw lamɛn. J'ai eu les conseils de ma maman. Ne kana nin kalan kɛ wuli na ne fa ni ba ye ladilikan caman di ne ma k'a fɔ ne ɲɛna fɛn min ne ma kɔnɔna ni kilasi in kɔnɔ donc ne labɛnnen de ka se ka n ka BPC sɔrɔ. Oui, ça en tout cas c'est sûr. Ni ko bɛɛ ka nɔgɔ jamana faaba kɔnɔ min ye Wagadugu ye ka taa jamana camancɛ kɛɲɛ kan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaya dugu kɔnɔ hamina damadamani bi sɔrɔ o yɔrɔ la. O sababu bɔra lankanabaliya le ra. Isidore Ouedraogo ye degeli karamɔgɔ ye Kaya ka école centre ka classe 4nan na. Ale ye ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ anw ye. Quand on va partir donc côté donc des élèves déplacés. Minnu ye kalandenw ye min y'o sigiyɔrɔ bila ka na an fɛ yan Kaya a ma nɔgɔ olu ma. Sabula ka sigiyɔrɔ sɔrɔ olu fɛ an ka kilasiw kɔnɔ a ma nɔgɔ kilasi ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ. Ka ɲɛsin fana lankanako ra kalanfan dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ma se ka wari sɔrɔ ka n'u ka kalandenw tɔgɔ sɛbɛn an ka kalansow. Ils avaient accès donc à leur terre. Salomon Sandawo ye kalanden ye Kaya dugu kɔnɔ. A ko ale tɛ wolomani kɛ a teri minnu ye maa fɔlɔw ye ani minnu yɛrɛ bɛ Kaya dugulenw ye. Je les accueille comme de la manière dont kalanden mu y'o ka sigiyɔrɔ bila ka na anw fɛ yan Kaya ne b'olu minɛ i n'a fɔ min teri tɔw minɛ cogo min i tɛ wolomani kɛ o la. Min ye lakanabaliya ye an tɛ se k'a fɔ ko maa si tilara la min y'o ka sigiyɔrɔ bila bi sini a bɛ se ka kɛ an n'o yɛrɛ ye. L'école kɔli wulila lu nataw ra kalan bɛna daminɛ nka a basi gwɛlɛman dɔ wɛrɛ ye min ye o ye ko kalanfaw ka se ka kalanden minɛw san ka di u ka denw ma. A tɔ kɔni bɛna kɛ cogo min na anw t'a si dɔn. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. An bɛna an sen fa ka taa Bamakɔ ka kɛɲɛ ni Octobre Rose n'o ye hakilina bilalen sen kan yaasa ka se ka musow ka sinbonbana ne a bɛ wele nanzarakan na ko cancer du sein kɛlɛ ani ka mɔgɔw ladɔnniya bana nin kan u ye sɛgɛsɛgɛli fu la kɛyɔrɔ sigiyɔrɔ 21 ɲɔgɔn de dayɛlɛ Bamakɔ nka a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli jatigɛ bɛ muso lamɔgɔw caman na mun de kama an ka Mariam Kuyate lamɛn VOA Banbara ka laselikɛla don ka bɔ Bamakɔ. An bɛ Octobre kalo min kɔnɔ nin waati na kalo belebele don ka ɲɛsin musolakaw ma Ala ye minnu garizigɛ sinabonbana na diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Mali kɔnɔ yan nɔ a yirala k'a fɔ ko n'i ye muso sigiɲɔgɔnma 10 ta sinabon o bɛ se ka sɔrɔ muso 2 bɔɲɔgɔnko la o siratigɛ la sa an y'an sen fa ka se dɔgɔtɔrɔso min kɔnɔ o de ye Lafiyabugu dɔgɔtɔrɔsoba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sinabon o sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ yɔrɔ min na nka an ka jateminɛw sen fɛ an y'a ye maa caman kɔni tɛ ka na u ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛsin sinabon ma ani wolonogo o fana ni bana ma n'o ye col de l'utérus ye ka d'a kan maa caman y'a jira k'a fɔ k'u bɛ siran kumakan minnu bɛ fɔ an ka sigidaw la nin bana ninnu o sɛgɛsɛgɛliw kan nka o bɛɛ n'a ta an kɔni sera ka maa kelen sɔrɔ n'o ye Alima Togula ye min yɛrɛ tun sirannen don kosɛbɛ a ka sɛgɛsɛgɛli la nka sɛgɛsɛgɛli kɔni o sera ka kɛ ni sage-femme olu ka timinadiya ye an k'a lamɛn. Ne tun ma sɔn sabu ne degera k'a kɛ a bɛ san 2 bɔ o kɛra tile 7 a digira ne na u y'a yira ne na k'a fɔ ko baasi t'a la ko ne k'a kɛ ne kɔni ne y'a kɛ a ɲɛna parce que u y'a yira ko joli bɛ ne wolonogo la u ye si lajɛ ko baasi t'o la. Sin bon bana don bana min ye bana jugu belebeleba ye mais bana minnu don fana a bɛ se ka kunbɛn ni cogo jumɛn yɛrɛ lajɛli ka to ka wuli ka n'i yɛrɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔso la ni dɔgɔtɔrɔ ko ko fɛn t'i la o t'a bannen dɛ kana to so u ye rendez-vous min d'i ma i bɛ segin ka n'o la tuguni. Ayiwa Dr Kureshi sinabon yɛrɛ a sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ cogo di an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. Cancer du sein dépisteli tɛ baara gɛlɛnba ye an bɛ musow yɛrɛ dege la n'a bɛ f'o ma ko autopalpation des seins muso minnu bɛ koli ye n'i ka koli nana n'a taara i kan ka to k'i sin lajɛ n'i ye kuru yelekɛya la parce que kuru dɔ bɛ sin yɛrɛ la o tɛ bana o bɛ bɛɛ la n'i ye kuru yelekɛya la i ma min faamu i bɛ wuli ka na dɔgɔtɔrɔso la tuguni dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ n'anw fana ma faamuya bolo ta lajɛli la an bɛ
arajo dɔ d'i ma n'o ye sin arajo ye sin arajo ni sin eko i bɛ t'o kɛ pour que k'a dɔn k'a fɔ fɛn min don a dɔw fana bɛ kɛ kuru bɛ kɛ sin na mɛ kuru jugu fana tɛ i bɛ sin muso i bɛ sin de lajɛ tan ka sin tila 4 ye tilayɔrɔ fɔlɔ i y'i bolo makɔlɔ i b'a daminɛ yan tan ka na se fo sin nugu yɔrɔ ma ka tila ka jigin ka na tan f'i kamankɔrɔ ni gɛnɛgɛnɛ kuru tɛ kamankɔrɔ gɛnɛgɛnɛ kuru fana tɛ taamasiyɛn ɲuman ye o b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ sin na mɛ e yɛrɛ t'a dɔn fɔlɔ a ja bɛ na kamankɔrɔ n'an ye o ye mɔgɔ min na an bɛ se ka eko d'o ma ou bien arajo ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ fɛn min don n'i ye sanfɛla in bɛɛ ban i bɛna dugumala la toujours i kini bolo yan fan fɛ n'i ye o fana kɔkana yɔrɔ lajɛ k'a daminɛ yan ka na fo sin nugu yɔrɔ la i bɛna yan fana ka na fo sin nugu yɔrɔ la ka bɔ yen nɔ tuguni ka na yan fo sin nugu yɔrɔ la o ye kadran 4 bɛɛ lajɛli lajɛ n'i y'o kɛ sin nugu yɔrɔ i bɛ sin fɛnɛ minɛ k'a lajɛ k'a bisi ni ji jugu tɛ bɔ a la parce que ji bɛ bɔ muso dɔw sin na i n'a fɔ muso min delila ka sin di den ma ka kɔrɔ o tɛ ji jugu ye mais n'a ɲɛ kɛra i b'a fɔ ko joli dɔw yɛrɛ ta ji bɛ kɛ i b'a fɔ ko ji finman olu si tɛ taamasiyɛn ɲuman o b'a yira k'a fɔ ko fɛn dɔ bɛ sin kɔnɔna la a bɛ ka labɔ i bɛ sɔrɔ ka sin nugu minɛ tan k'a bɛɛ kɛ tantɔ ɲɔgɔn fɛ ka tereke n'i ma kuruya la a ma i dimi a m'i kinki a m'i sɔgɔsɔgɔ kɔrɔ ko foyi tɛ sin na i bɛ sin dɔ in fana kɛ an k'a dɔn k'a fɔ sinabo ale ye bana juguba ye min yɛrɛ bɛ se ka saya lase musolakaw ma o kama a ɲininen don an bɛɛ lajɛlen fɛ i mana kɛ muso misɛn ye o muso si kɔrɔbalenba ye o muso minnu bolo donnen don ji la kura ye o a ka kan an bɛɛ lajɛlen ka taa an ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ kɛnɛyasow la sabula sɛgɛsɛgɛli min don a bɛ kɛ fu la waribɔ t'a la dimi t'a la farisogo farali t'a la fosi tɛ a la wa a bɛ kɛ fu bamananw ka kuma don ko janto yɛrɛ la o kɔrɔtɔla ka ɲi mariam kuyati ka bɔ bamako VOA Bambara tɔgɔ la nin bɛ an ka kunnafoni kunfɔlɔw kun cɛ an bɛ to an b'an tulo kɛrɛn bɔ ka kɔsegin ka na laseli tɔw kɛ aw ye sisan a ye to an ka nɛgɛw kan an balimaw aw ni yantuma san 2024 o ni san 2025 o kalanko min tun bolodara ka daminɛ tarata don n'o ye octobre kalo o tile fɔlɔ san 2024 o bilala ka taa juma don novembre kalo la o tile 4 san 2024 jamana kalanko ministri y'o laseli kɛ kunnafonidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ min kalanna jamana jabarani na juma tɛmɛnen famaw ka fɔ la ni latigɛ nin bɛ jamana ka balawu cogoya jateminɛ kabini utkalo o tile 23 san 2024 sanjiba funti kelen kɔfɛ aw ka sigida kalanso lahala bɛ cogo jumɛn na bi aw fɛ yala nin waati dantigɛlen bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalandenw bangebagaw ni denbaya minnu tɔɔrɔla sanji funti fɛ olu ka se k'u labɛn lakɔlita kalo nataw kama wa aw kori aw fɛla ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jɛmukan na jumadon octobre kalo o tile 4 a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa nin kana fɔ kɔ dɛ l'Amérique jamana kan yan nɔ Donald Trump ka ɲangiliw ka kɛɲɛ ni a ka san 2020 kalata jaabiw ɲagaminu u nabaraliw ye o kiiri bɛ procureur min bolo ale ye laseli sɛbɛntiyalenw kɛ k'a fɔ ko Trump tɛ se ka jamanakuntigiw ka immunité sɔrɔ k'a to cɛbɔya kɔnɔna la Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn gafe dɔ min gafekisɛ bɛ se 165 ɲɔgɔn ma maa minnu bɔra k'u ka seereyaw di tɔgɔw bɛɛ lajɛlen tun bilalen don nin gafe in kɔnɔ min tun dogolen don kosɛbɛ nin gafe in labanna ka labila kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka di kiiritigɛla Tanya Chutkan ma ani kiiritigɛla ɲɛmɔgɔ procureur Jack Smith ni olu tun ka kan k'u ka jalatigɛli kɛ ka kɛɲɛ ni nin gafe in yɛrɛ kɔnɔ ko na a taabolo ye min tun labilala dogo sira kan n'a bɛ tali kɛ jamanatigi kɔrɔ min ye républicainw ka tɔnden ye ale ka nɔminɛli kun kan a ka fɔ la ko kojuguman foyi de tun dogolen tɛ nin ko in kɔnɔ n'o dɔ bɛ ɲɛsin jamana ka sariya ko yɛrɛ kun kan n'o bɛ wele nanzarakan na ko immunité pénale o min bɛ États-Unis jamanatigi la ko dɔn jamana ka sanfɛ kiiritigɛsoba Cour suprême yɔrɔ ni olu ka hakilinaw sigili ye sen kan min baara dɔw bilala kabiri juillet kalo tile fɔlɔ ko fɛn dɔw yera nin gafe kɛrɛnkɛrɛnnen in kɔnɔ ko fo an bɛ waati min na ka se sisan ma min gundo dɔw ma se ka bɔrɔtɔ i n'a fɔ seereya dɔ min tun ye Amérique masayaso Maison Blanche kɛrɛfɛmɔgɔba dɔ ye ale y'a lase cogo min na a waati la ko dogodogoli kumaɲɔgɔnya o donna jamanatigi kɔrɔ Donald Trump a furumuso a denmuso a n'a burankɛ cɛ ko min kɛra k'u to jamanatigi ale yɛrɛ ka sanfɛ pankulun hélicoptère kɔnɔ nafa t'a la hali n'i ye jamanatigi sigi kalata sebagaya sɔrɔ walima n'i ma se k'a sɔrɔ nga i ka yan de ka wuli ka kɛlɛ kɛ i n'a fɔ wulu ko nin de kɛra jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ka laselikan dɔ ye i n'a fɔ seereya dɔ ye a kunnafoniw lase cogo min na ka jalaki bin wa
a y'a da kan fɛnɛ ko kiiritigɛ minnu bɛna kɛ don nataw la k'a bɛna ye o kɛnɛ kan. Hakilina baara minnu tun sigira jamanatigi kɔrɔ Trump fɛ ko walasa ka se ka a yɛrɛ sinsinnen to fanga la. N'o kɛra a kanubagaw ka wulikajɔ ye ka dan kari Ameriki ka wasabulon Capitol la. O min kɛra jamanatigi Donald Trump yɛrɛ kanubaga dɔw ka taabolo ye a ye min fara kan. Jamanatigi kɔrɔ ni ale de ye républicain ka cɛbɔ ye ni jamanatigi sigi kalata in na. Tun bɔra ka laseliw kɛ o waati ninnu na. A yɛrɛ tɔgɔla bɔlɔlɔ sira kan n'o bɛ wele ko Truth Social. A ye jalaki bin gafe dɔ kɔnɔ ko gafe min labanna ka bayɛlɛma n'o kɛra ni jalakilikanw ye ka taa démocratiw ka jamana fanga ma olu minnu bɛ ka bɔ fanga kunna k'olu de tun ye hakilinaw ta a waati la ka jamanatigi sigi kalata la gosi. Fitnɛ kalayalenba don kosɛbɛ arabula gun kan Bani Sirala ye Hezbollah kɛlɛkɛden 15 ka fagaliw sɛbɛntiya u ka gosili dɔ senfɛ Liban ka taa jamana bayan fanfɛla marayɔrɔw la. Hezbollah fɛnɛ ale ye laseliw kɛ k'a fɔ awa k'u ye jugu gɛn ka u lasegin kɔ ayiwa duguma kɛlɛ tile 4nan na. Mohamed Toure ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Liban finitigiw y'a fɔ ko u ye a siɲɛ fɔlɔ kɛ kabini kɛlɛw daminɛna Israel ni Hezbollah cɛ a san kelen ye nin ye ka jaabi di Israel ka marifaciw ma jamana woroduguyan fan fɛ a ka sɔrɔdasi 2 ka saya kɔfɛ wa Israel ye fagali bingani kura kɛ Beirut n'a woroduguyan fan laminiw kan. Israel fan dɔ fɛ Iran ni Hezbollah cɛ ka juguya bɛ siran bila ko dɔ la min tɛ se ka kɔrɔbɔ arabu gun kan Moyen-Orient san kelen tɛmɛnen kɔ bingani min ma deli ka kɛ fɔlɔ n'o kɛra octobre kalo o tile 7nan na san 2023 Palestine Hamas fɛ Israel dugukolo kan o min ye o kɛlɛ lawuli Gaza ka fara a ka bingani jugu ni fagaliw kan Hamas ni Hezbollah kan n'olu ye Iran jɛɲɔgɔn ye n'o ye a jugu kalilen ye Israel ye bagabagali kɛ k'a bɛna jaabi di Iran ka gɛlɛden jan n'o misil 200 ɲɔgɔnna cili ma tarata don a ka jamana kan. A ka worodugu dancɛ la Liban jamana la Israel y'a ka bingani fanga bonya Hezbollah kan kabini septembre kalo camancɛ min ye kɛlɛ daminɛ a kama walasa ka Hamas dɛmɛ octobre kalo o tile 8nan na. A ka finitigiw ye dugukolo kan baaraw dɔ daminɛ minnu ɲɛfɔlen don ko dantigɛli ani bontafɛn Liban woroduguyan fan fɛ tɛnɛndon. An bɛ taa kɔdiwarikaw fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni Laginɛ ka san 66 yɛrɛma hɔrɔnya seliw ɲɛnamayaliw ye. Laginɛ tungaladen minnu sigilen bɛ Kɔdiwari olu ye mamaya ɲɛnajɛ kɛnɛba sigi kɛ Alpha Kaba VOA Bambara ka laselikɛla bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Aujourd'hui, les artistes guinéens doivent aussi s'ouvrir au fait que Lajinɛ dɔnkiliw ni a dɔnsew n'u ka sanga bɛɛ hali bi u ma se ka fangaba sɔrɔ Kodiwari kɔnɔ min b'a to a artisiw bɛ se ka na ɲɛnajɛw kɛ Abidjan ni a dugubaw la. Kamasɔrɔ Kodiwari kelen bɛ bi ka jɔyɔrɔba ta seko ani dɔnko jirali la farafinna tilebiyan fan fɛ. Mamadou Bassirou Baldé ni a tɔɲɔgɔnw de ye a sigi sen kan. Donc on se dit que la Côte d'Ivoire qui est la plaque tournante de la. An ko de Côte d'Ivoire min ye seko ni dɔnko yirizunba ye an ka lamini jamanaw la kan ka kɛ an ka dɔnkilidalaw bɛɛ nayɔrɔ ye. Dɔw y'a kɛ ka tɛmɛ a ɲan'u bolo nka a camanw bɛ yen hali bi olu ma se ka ɲɛnajɛ belebeleba ɲumanna bɛn yan nɔ. O de kama an ye nin dɔnnina ninnu fara ɲɔgɔn kan walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ min n'a to an ka dɔnkilidalaw fana ka se k'u jɔyɔrɔ sɔrɔ Côte d'Ivoire ka setigiya la dɔnkilida hukumu kɔnɔ. Walasa Lajinɛ ka dɔnkilidalaw ka se sɔrɔ yan Mamadou Bamba n'a bɛ wele Ozone Afrique Bamba k'u kan ka ɲɛnajɛw ɲini k'a kɛ Kodiwari marabaw bɛɛ la n'a fɔ Buake, Man, Ojene ni dɔgɛrɛw k'a bɛɛ kana dan Abidjan dɔrɔn ma sabula ko Lajinɛ tunkarankew ka ca dugubaw fana kɔnɔ. O kɔfɛ bɔlɔlɔ fana matarafali ko bolofa kan ka kɛ o kan fo ka taga se dɔnkilidaw ma ni Ivoire taw ye n'a bɛ wele featuring ko Lajinɛ dɔnkilidalaw kan ka nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ de fara u bolo la walasa u ka sanga sɔrɔ yan nɔ. A bɛ se ka san sɔrɔ a se ka san sɔrɔ cɛ ni Lajinɛ ka sa Côte d'Ivoire kɔnɔ Lajinɛ k'ale Côte d'Ivoire so bɛɛ la a tɛ bi a kengole si ka taa so susu la so fitinin Biankuma Man Danane ka taa so fitinin susu la i se ka Lajinɛ ka sɔrɔ yen nɔ. Nin ɲɛnajɛ ninnu hukumu kɔnɔ k'a kɔn Lajinɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ko 66nan ye labɛnnibagaw ye su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan Lajinɛ siyaw bɛɛ tɔgɔ la. O don masina mamaya de donna ka wasa. Mariam Keita ye badenya sɛrɛ tɔnden ye. Mamaya
o kankan kaltale mamayadi man kamurdone mamayadi mamaya lawlini meno momen ni men ye âge kelendi pour laden pour ke groupe de ka groupe otobla ko sede o sede de le mamaya dona le mamaya organiser la son Kabo kankan kana mamaya don Abidjan fierté de le dire kana jamana représenter ola kana kutilira ka molla alia long pour me mamaya di donc c'est une fierté pour nous nin fara ɲɔgɔn kan ɲi Sekou Kaba lajinɛkaw ka civilu ka tɔnba ɲɛma président du conseil des guinéens de Côte d'Ivoire ko o be Côte d'Ivoire ni lajinɛka bɛn de ko fɔ lajinɛka min Côte d'Ivoire an y'an bara lajinɛka min yan a siaman a bɛɛ sɛbɛkɛla le manamana mo dɔw man bali lajinɛka dɔ ye bɛɛ ye baara kɛ la an doni de ɲɔgɔn dɔn ani Ivoirien doni ɲɔgɔn dɔn k'a kɛ badenya de lajinɛka de y'ale bara le yan comme ali fana an y'a fɛ le k'an bara an y'ale bara ɲaami Côte d'Ivoire yan an y'an di yan parce que londa min yan a tɛ diɲɛ fan si donc an ka ko bɛɛ de kɛ ka bɛn na don jamana nin kɔnɔ ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ ko koba kɛ ni ɲɔgɔn cɛ an y'an sigi du kɔnɔ ka kuma o ye ban ni ɲɔgɔn cɛ labɛnnibagaw ko san o san sa nin ɲɛnajɛ in nato senna sabula ko Côte d'Ivoire ni lajinɛka teriya sinsinbere don Alpha Ka Abidjan VOA Bamara tɔgɔ la mamaya tɛmɛnen kɔfɛ sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo Cameroun Sédentolanta Fédération ɲɛma Samuel Eto'o ɲangina FIFA fɛ kalo 6 a tɛna se ka ye Cameroun Sédentolanta yɔrɔw la ko a ye dɔgɔyama ta ka ɲɛsin jalatigɛbaw a n'a tɔɲɔgɔn ɲɛmɔgɔw ma Coupe du Monde min bɛ musomaninw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'a tana kolomikaw fɛ septembre kalo tɛmɛnen ni Cameroun tun b'a kɛnɛ kan Mamadi Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila do Bamako y'a yira ko Eto'o ka kan a lajɛ ka segin kɔ n'a ka ko kɛtaw ye ka sanga ɲangi min tara sisan Samuel Eto'o fils FIFA ka papier min bɔra waati tɛmɛnenw na u ko a ye officielw neni officielw tɛ dɔwɛrɛ bɔntan na commissaire de match b'o la jalatigɛba 4 n'o ye cɛmancɛ ye ani kɛrɛfɛjɔ 2 ani jalatigɛba 4 na o bɛ olu de ko fɔ ka tila tuguni ka kumaw fana ta ka ɲɛsin diɲɛ balontan ɲɛnabɔ soba mɔgɔw ma n'i y'o fɛn fasɔn fɔ i k'a dɔn e ye ɲɛma de ye i ni gosili ka kan donc u y'a gosi o de la donc a k'a dɔn ko ɲɛmaya ale bɛ ta ni hakili de ye ale tɛ ta ni dusukolo ye balontan yɛrɛ sariya kisɛ 17 la jalatigɛba ale ye sariya kisɛ 5nan de ye jalatigɛba ye mun ye balontan ɲɛma de don balon bɛ ka tan tuma min na ale de ye directeur de la partie ye n'a ye fɛn fɛn kɛ n'a ye fɛn fɛn fɔ o de bɛ ta jatile hali n'a sɔrɔ n'a jo t'a la kɔfɛ u bɛ se k'ale yɛrɛ gosi ka d'a ka gosibagaw b'ale fana bolo o bɛ se ka kɛ nka n'a ye fɛn min kɛ terrain kɔnɔ o de kɛra donc balontanna wo balontana ɲɛmaa wo i k'a dɔn degeni karamɔgɔ wo ninnu bɛ kan k'a ta k'a dama d'a ma ni hakilisigi ye Samuel Eto'o fils a ma se k'o de kɛ diɲɛ walanba n'a bɛ minnu si bɛ san 20 cogola la olu mun kɛra ni a bɛ musow ni ɲɔgɔn cɛ Brésil ni Cameroun a kɛra Cameroun yɛrɛ ye Camerounais ye bimu n'a ma jate u ye penalty fana di Brésil ma donc o de k'e ta kari forobamugu la Samuel Eto'o fils a b'a dɔn mɔgɔ mun ni a nɛ n'o ta a jufa kɔnɔ nansara ko de ko il n'a pas sa langue dans sa poche donc ni ko mun dira la dɔrɔn a b'a ko fɔ o ye tiɲɛ ye nka balontan waati ani ɲɛmaaya waati i ka don danfara b'u ni ɲɔgɔn cɛ balontan waati o y'a ye n bɛ se ka mun kɛ terrain kɔnɔna na o ye galabu ye o ye a bɛ fɔ fɛn ma nansarakan na ko caractère ye o ye dusu ye nka ɲɛmaaya la ɲɛmaaya ye fɛn wɛrɛ ye o bɛ kɛ ni hakili ye o bɛ kɛ ni i ka dɔn kunkolo ye Samuel Eto'o fils a kan k'o fila k'olu de bɔ ɲɔgɔn na depuis a nana Cameroun fédération président in na i b'a ye ani mɔgɔw tɛ ka bɛn parce que a nana a ma diya dɔw ye mais n'i nana o façon na i ka dɔn i kan k'a lajɛ ka jama ka u fara ɲɔgɔn kan i k'a k'a lajɛ k'i kɛ dugumamɔgɔ ye jama ka tagama i kan ka d'a kan n'i y'a mɛn i ye ɲɛmɔgɔ ye dɔ de b'i dugumala la ni ɲangi bɛ mun de yira Mamadi Jakite nin b'a yira ko mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ an si tɛ sariya sanfɛ i kɛra kunnafonidila ye i tɛ sariya sanfɛ i kɛra fédération ɲɛmaa ye i tɛ sariya sanfɛ i kɛra balontanna ye i tɛ sariya sanfɛ hali minnu bɛ FIFA kɔnɔna na u tɛ sariya sanfɛ FIFA ka ɲangini kɔfɛ Eto'o ma kuma fɔlɔ VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Tarawele kala seli don aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini